tani fila bɛ Washington DC Amerika jamana faaba kɔnɔ bi ye alamisa ye février kalo tile fila san 2023 sanga bi saba aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ studio wɔɔrɔnan na VOA soba kɔnɔ Washington DC malikura kunnafoni kunkun na ɲɛɲɛ min bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. An bɛ malikura kunnafoniw datigɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana kan ka da kan a yirala k'a fɔ ko lakanabaliya kosɔn u ka jamana kɔnɔ finitigiw ka lakanabolo min ni u bɛ tugu u ka dugujukɔrɔ cakɛda dɔ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen min bɛ wele ko Mindebugu a yirala k'a fɔ olu tɛmɛtɔ u ye mugu ci Burkina Faso jamanaden 12 la muso 3 o de tun bɛ nin makofɔlen ninnu na ka kɔrɔ ko kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a lase mɔgɔw ma minnu bɛ tɛmɛ ni marabolo n'a dafeyɔrɔw la k'a fɔ k'u ka taa ni ka segin baaraw bɛɛ lajɛlen na jɔ ye ka sabu kɛ finitigiw ka wulikajɔ o lawarali ye a yɔrɔ kofɔlen in na walasa an ka se ka kunnafoniw yɛrɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ dɔ nin waati in na VOA ka lasigiden Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati in na a bɛna kunnafoni tɛntɛn Kader i n'u la. Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sankɔni dugudennin na n'ale jamana kɔrɔnfan dugu dɔ ye a 12 bɔnɛna o nin na minnu cɛma musolankaw ye maa 3 ye u yɛrɛ ye mugu ci maa gwansanw ra. Sɛrɛde minnu ye nin kunnafoni ninnu d'an ma o y'a yirana ko sorodasiw tun bɛ bungu ka sanubɔyɔrɔ ka maa dɔw le bilasirara ni o ka bolimafɛnw ye o taatɔ sira kan o taara bɛn maa dɔw kan o ye mugu ci olu ra ka fili to ka miiri ko maa juguw lo kamasɔrɔ maa gwansanw tun lo. Ni kɔrɔnfandugu ninnu min ye dantigɛ ye ni Benin ka jamana ye a yira ko kasara caman de bɛ to ka kɛ nin yɔrɔ in na a sɔrɔla finitigiw bɛ to ka bungu ka sanubɔyɔrɔ maaw bilasira ni o ka bolimafɛnw ye n'an ko convoi logistique et de ravitaillement dugulenw yɛrɛ ko jatigɛ lo olu fɛ ni lo min na nin convoi ninnu ka ɲi ka tɛmɛ olu ka siraba kan olu ko tuma caman finitigiw tɛ maa jugu woloma ka bɔ maa gwansanw na nka hakilinajigira kabi san 2022 tɛmɛnen jamana ɲɛmaaw tun ye latigɛ ta ko maa minnu bɛɛ bɛ nin yɔrɔ in na u k'u ka sigidaw bila sabula o ye nin mara nin bila ko zone d'interdiction militaire o kɔrɔ ye ko maa si man kan ka sigi yɔrɔ la sabula finitigiw bɛ baara le kɛra ka se ka maa juguw kɛlɛ. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ segin ka taa Mali jamana kɔnɔ an bɛ taa Jɛnɛ mara la basigibaliya kosɔn Mali jamana camancɛ yan fan ka taa kɔrɔnfɛ fan fan dɔw fɛ a yirala fɛnɛ kunnafoniw kɔnɔ k'a fɔ ko muso 1 ani denmusomani 3 olu su yera kunu araba waleya min n'a kɛra dugudennin dɔ la min bɛ wele ko Ɲamusa a yirala k'a fɔ ka kɔn o ɲɛ ni makofɔlen ninnu ka fara cɛ 3 kan ka fara u ka biganw kan bɛɛ lajɛlen tun tununna tile damadɔ min kunnafoniw y'a sɛgɛsɛgɛ k'a yira k'a fɔ ko finitigiw olu ka wulikajɔ baaraw de kɛra sababu ye ka ni makofɔlen ninnu ni bɔnɛ VOA tɔgɔ la bi Mohamed Touré ye Amadou Bahase Maïga kuma di ale ma ale ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ Jine bɛɛ walawalali kɛ an ye a tɛmɛna cogo min na. Jɛnɛ mara la ma Sofara ale commune kɔnɔna na kunungo ka bɛn araba ma ni o bɛ bɛn février kalo tile fɔlɔ san 2023 ma dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Ɲamusa maa dɔw ni o ye filalamɔgɔw ye ni olu wari u sigiyɔrɔ la n'u bɛ taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la cɛ 3 ani muso 1 ani u den 4 olu de kun bɛ ɲɔgɔn fɛ an'u ka dabaw o waati kelen na i ka dɔn ka fɔ u ni an ka sɔrɔdasi jɛkulu olu bɛnna ni o ye Risi ka sɔrɔdasi minnu b'an fɛ Mali la a fara an ka Mali sɔrɔdasiw kan ani an ka donsow ni olu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o waati kelen kɔnɔna na o maaw kɔni u ye olu minɛnen kɔ ayiwa taayɔrɔ jɔnjɔn kelen kɔni ma dɔn u la bi na olu kɔni bɛ lahala min na o kɔni ma se ka dɔn cogo si kɔnɔna na kɛra sababu ye hali bi u ka dɔn ɲininkaliw de bɛ sen kan maa minnu kɔni n'u minɛna u bɛ lahala jumɛn na o fagara de wa walima u bɛ balo la wali u y'u bila ka taa bolo min kan mɔgɔ si ma se k'o dɔn Ɲamusa ni ale ye Sofara mara dugu dɔ ye ka dɔn olu ka maaw olu de minɛna nin cogo in kɔnɔna na. Ayiwa sigidadenw yɛrɛ u ye mun fɔ nin ko in na barisabu a yɛrɛ ko tun sumara waatinin dɔ la nka nin ye jɔrɔna ko ye. Nka ɲininkali fana bɛ sen kan ko maa minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la a fɔ k'u bɛ taa dugu wɛrɛ maa sifa jumɛnw de don sala banbagaciw de don wa walima dugudenw de don wa fana ɲininkali o bɛ sen kan nka dugudenw kɔni kamana gannen bɛ a kɛɲɛ ni nin waati kɔni ye yala maaw olu lahala o bɛ cogo min kelen min na o waati kelen kɔnɔna na Jine yɛrɛ baraziba min bɛ Jine muso 1 ni o fana kɔnɔman de don ani a den 2 dugu jɛra olu su de taara ye maa dɔw fɛ minnu olu siya ma dɔn olu kɔni u y'u minɛ ayiwa k'u kunkolo de ci k'u dalen de to ka taa n'u ka dabaw u taara ni olu ye hali bi o fana ɲininiw bɛ sen kan maa min ka baarakɛta de ye nin ye min ye Jine o
ko sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw olu bɛ ka wuli ka jɔ la walasa ka se ka ɲɛɲini kɛ ka jateminɛw kɛ maa minnu ka baara nɔ ye nin ye ni ka se ka u tɛgɛ da olu kan nka hali bi an bɛ yɔrɔ min kɔni kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ jaabi jɔnjɔn kɔni ma se ka sɔrɔ a la nka min kɔni kɛra kamanaganko ye ani siranko ye jɛnɛkaw yɛrɛ ma ko sala ni waleya in bɛ se ka kɛ cogo jumɛn barazi yɛrɛ gɛrɛfɛ sɔrɔdasiw bɛ yen walima gardiw bɛ yen a kɛra yɔrɔ min na o ni barazi yɛrɛ u cɛ a tɛ taa mɛtiri 100 ɲɔgɔnna na dugudenw yɛrɛ u ni minnu bɛ sigi la ni waleya in bɛ se ka kɛ cogo jumɛn k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma bɔ a kalama kulekan kɔni na bɔ o ye diyagoya ye nka mɔgɔ si ma se ka wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka nin muso in a n'a denw ka se ka olu kumabɔ. Nin tun ye Amadu Bahase Maiga ale kumakan ye kunnafoni sɛnsɛnna do ka bɔ Jeni Mohamed Touré ale ka kuma baranin na. An bɛ taa ni kunnafoniw ye jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali mara la sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye balalen dɔ kɛra Kidali mara kɔnɔ ni tile fila laban ninnu na min kɛra dunan minnu ni olu ye jamana wɛrɛ lasigidensow ye Mali jamana kɔnɔna la ka fara Ameriki jamanaden dɔw kan fɔ ka taa se Mali kɔnɔ jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw minnu ni olu ye bɛn bolonɔ gafe labila olu ka fara ɲɔgɔn kan ye min kɛra ni lajɛrɛ in ye walasa ko ka se ka basigi la na jamana kɔnɔna la ani ka bɛn gafe bolonɔbilali ka se k'o baaraw lawaleya joona joona Mali kɔnɔ walasa an ka se ka o kunnafoniw ɲɛdɔn bi fɛn min ye wulikajɔ baaraw minnu ye ni o kɛra a senfɛ VOA tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale b'o walawala. Ni ɲɔgɔn ye belebele n'an k'a ma ko rencontre de haut niveau ni a lawaleyara Kidal février kalo tile gale san 2023 ni ɲɔgɔn in kɔnɔna na an ko min ma ko ONI o ɲɛmaw ani comité de suivi des accords o ni coordination des mouvements de la Zawad a ɲɛmaw olu de ɲɔgɔn kunbɛ min ye i ka dɔn Kidal du kɔnɔna na walasa u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲaɲa gɛlɛya kan gɛlɛya min nin waati na a bɛ sema ani Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ walasa ɲɔgɔn ye a la fɛn min kan o de ye min ye sema ye a y'a sinsin k'a fɔ ko u ye mun laɲini n'o ye u ni Mali fanga ɲɛmaw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ Mali kɔnɔ ye walasa u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲaɲa kɛrɛnkɛrɛnna an ko min ma ko accord de paix issu du processus d'Alger a waleyali kan ani a ɲɛnamali ani a taɲɛli kan ka aw hakili lajigin nin ko in a kɛra gɛlɛya belebele min kɛra sababu ye min ye sema maaw ye u ye u yɛrɛ sen bɔ kɛrɛnkɛrɛnna an ko min ma ko comité de suivi des accords bato ni i ka dɔn la ɲanamali la o tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen u ko k'u b'a ɲini min ye maa minnu ye u senfa ka na ni ka se Kidali n'an k'a ma ko ONI a ɲɛmaw ani fɛn fɛn bɛ yen ni a kɛn bɛ ka min ye accord de paix ka a jukɔrɔma don do k'a f'u ɲɛna ko u bɛ weleweleda k'a ye u ka se ka wuli k'u jɔ walasa accord de paix issu du processus d'Alger a ka se ka kɛ tileninya jɛlenya ani wulikajɔ ka sabati a nafɛ a nafa ka se bɛɛ lajɛlen ma a labanna min na sa o de ye k'a fɔ ko u y'a laɲini tuguni ka a ɲini min ye u ka dunan minnu nana u ka lase Mali fanga ɲɛma ma k'a jira la k'a fɔ ko fasodenw bɛɛ kan ka kɛ kelen ye fasodenw bɛɛ kan ka minɛcogo kelen na o waleya in u bɛ misali ta kɛrɛnkɛrɛn la fali minnu kɛra kɔrɔyanfan fɛ ni olu k'u hakili la ko faso kɔni a ma wulikajɔ sabati o kow nɔfɛ nka an bɛ mun sɛbɛntiya o de ye k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ka kɛ Kidali o ɲɔgɔnna kelen i ka dɔn ONI ɲɛma minnu bɛ yan ani ONI ka fangabolo minnu bɛ Mali kɔnɔna na n'o ye MINUSMA n'a ɲɔgɔnnaw ye u kɛn bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati Mali fanga nɔfɛ ani sema maaw walasa u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min ye i ka dɔn furukufuruku min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka ban Kidali Abdul Nasir Idrissa VOA Afrique. Ayiwa an balimaw an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ aw y'a faamu cogo min ni tun ye Abdul Nazir Idrissa ale kumakan ye VOA ka lasigiden ka bɔ Ansongo min kumana bɛn gafe bolonɔbilali lajɛrɛ kan Kidali mara la ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye kunun ko Bamakɔ dugu kɔnɔ Burkina Faso jamana fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye Joachim Apollinaire Kelem de Dambela ale tun bɛ taamala jamana kɔnɔna la min bisimilayara Mali jamana ɲɛmɔgɔ dankan fɛ n'o ye Dr Shogel Kogala Maiga ye u ka kumaɲɔgɔnyaw fanba dɔ ye tali kɛ baara ɲɔgɔnya ni teri ɲɔgɔnya sira tintiniw min ka kan ka kɛ hakili jagabɔ ye Mali ani Burkina Faso jamana fɛ n'a bɛ wele nanzarakan na ko fédération o kunnafoniw Kayatu Tarawele bɛ walawala k'o lase an ma.
an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka fédération bila sen kan ni hakilina damadɔ fɔlɔw ye tagali ɲɛfɛ an bɛna fanga don minnu la ni an ka jamanaw ka kanabilali tasiraw hakilinaw bonyaliw tolen ye u minɛnw kɔnɔna na Apollinaire Kilem de tɛnbela ka fɔla a ka tile fila taama senfɛ Mali la tarata ani arabadon na ni a kunnafoniw laseliw kɛra a ka cakɛda fɛ minnu kɔnɔ an ye ye a hakilina baara ɲɔgɔnw tun kun bɔ i n'a fɔ fédération du Mali min ma se ka taa ɲɛ nka u ye sira kɔni jira an na a ka fɔla ne misali tali ye Mali Sénégal Burkina Faso ani Benin jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fédération ye minnu hakilina baaraw kɛra ko kuntala surun ye san 1959 ani san 1960 u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw tali waati kɔnɔna na ka bɔ Faransi ka mara kɔnɔna na a ye a jira k'a fɔ ko nin ye chantier belebeleba de ye u bolo u ka kan ka baara kɛ ni min hakilinaw ye u ka jamanaw ka nin furancɛ fanga ninnu waati kɔnɔna na ko nɔtɛ ko ni fanga seginna politikikɛlaw bolo la k'a bɛna na gɛlɛya kosɛbɛ Mali marabagaw ka hakilina fosi ma labila fɔlɔ kunnafoniw ye a taabolo kan Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ye Burkina Faso premier ministre Galabu Dun a ka Mali jamana kɛ u ka misali ye ne ka taama o sira kelen fɛ o taabolo ninnu kɛra surafana dunba dɔ senfɛ min tun kɛnɛ tigɛra tarata don na sufɛla la Burkina premier ministre ye Choguel Maïga seginna Mali genti ka taabolo gɛlɛnw talen kofɔliw kɛ min ye jamana ka kanabilaliw ye a ka baarakɛɲɔgɔnw duniya gun kan sugandi yaasa ka se ka jamana ka nafasɔrɔ siraw yakubaya ka da Burkina Faso fanga ɲɛmɔgɔ ka nin taama in kan Mali jamana kɔnɔna la min kɛra bolodi ɲɔgɔnma teriya siraw sinsini baaraw ye Mali jamana ani Burkina Faso jamana cɛ VOA ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ bi Kayatu Traoré ka kuma barani tɛnku Mokhtar Sola a bɛ fɔ kunnafoni di gafe min ma ko journal Mali tile ale ye o ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bamakɔ a ye hakili jagabɔ kɛ nin taama in kan an k'o lamɛn. Apollinaire Kilem de Tambela nana teriya sira tagama de la a y'a dama suɲɛ k'a fɔ k'ale hakilina la Mali ni Burkina fɛn caman de bɛ min bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan ko ka fédération Mali Burkina ko k'o créer ko de y'ale kɛnɛ hakilinata ye k'a bɛ se ka kɛ sisan komi a bɛ se ka kɛ tagali ɲɛfɛ mais n'ale hakilila kɔni n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya caman b'an kan an bɛ se ka o gɛlɛya ninnu ban ko a ye misali di ko n'i y'a jateminɛ ko hali jatigɛ kɛlɛ wale min bɛ yan n'o ye terroriste ye n'i y'a ye k'olu sera ka fanga sɔrɔ ko y'a ye de k'olu ma se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma. E yɛrɛ hakilila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ani Burkina Faso jamana fila bɛ se ka kafo kɛ ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kɛ fédération ye ka kɛ jamana kelen ye wa yala nafa jumɛn bɛ a la jamanadenw bɛna na sɔn a ma wa e hakilina ye mun ye o la. Tɔn min sigilen dɔ ni a volonté bɛ autoritéw bɛɛ la ni en tout cas bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ k'u bɛ se k'a kɛ ne hakili la a bɛ se ka kɛ kosɛbɛ donc parce que n'i y'a jateminɛ fɛn caman kɔni b'an fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ko hali n'i y'a jateminɛ ko ka bɔ Bobo ka na fo Sikaso ka tila ka na Bamako ko chemin de fer arayi bɛ se ka da o la n'o arayi da la k'a bɛ kɛ sababu ye peuple burkinabé ani peuple malien u bɛ se ka don ɲɔgɔn na u bɛ fɛn caman kɛ donc hakili la o de y'ale hakilinata ye n'i y'a jateminɛ a ka nin visite kɔni a ma bali mɔgɔ caman na parce que n'i y'a jateminɛ Mali ni Burkina bi an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u bɛɛ ni Faransi kɔni kɛlen don k'u kɔ don ɲɔgɔn na wa u bɛɛ tilala k'i ɲɛsin maa min ma o ye Rusiw ye hali n'a sɔrɔ Burkina ta dutu foyi t'a la tuguni k'a fɔ ani u ni Rusiw bɛ fɛ ka jɛ donc Mali fana n'u jɛlen don donc o de l'a to ni jamana fila in u bɛ fɛ kɔni k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma pour que u ka se ka kan kelen fɔ u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ. Mali école karamɔgɔ minnu bɛ foroba cɛw kɔnɔna la ni olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn bɛ wele ko enseignants fonctionnaires des collectivités de Bamako olu ye baarabila dɔ daminɛ bi alamisa baarabila min u y'a yira k'a fɔ ko a kun dɔ ye u ka janvier kalo sara o dibaliya ye Mariam Kuyate VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. A tun bɛ maaw kɔnɔ ko basigibaliya Mali kalanko la ko tun banna pewu ka sababu kɛ bɛnkan o tun sɔrɔla lakɔli karamɔgɔw ni jamana marabagaw cɛ kabini novembre kalo san 2022 nka nin tile fila in na fiɲɛkolon bɛ ka wuri tuguni kalanko la sabula lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ baara kɛ faso ye Bamako sigidaw la olu ye walan sɛmɛ kabini tarata don ka da kan ko sumaya dolen don u ka sarakow la Adama Asuba ale ye ni lakɔli karamɔgɔw ka ko ɲɛnɛbɔla ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. Gouverneur kan ka commission dɔ de bila en place min bɛ an ka sara ko ɲɛ suivi kɛ a b'a to ni retard mun to ka kɛ kuma bɛɛ o retard in ka bɔ yen ministre ka lettre dɔ bɛ min b'a gouverneur yamaruya u ka commission bila en place mais Bamako yan o commission de ma bila en place o kama hali bi an ka sara sumaya bɛ to ka don a la donc an kɔni filɛ baarabila min na baarabila min to sen na fo ka taa kɛ an ka saraw kɛra don min na fo ka taa kɛ ni commission bila en place n'o kɛra waati min na n'o kulu fila kɔni dafara an bi baara daminɛ kura ye tuguni n'Ala sɔnna. Ka kɛɲɛ ni lakɔli karamɔgɔw ka baarabila kun ye denmansa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko dabalibanko don Warima Tarawele ale bɛ a hakilina d'a ma. Ko olu
ka saramadi ali kalo masaflo mali be problème ngono maldenw ama fɛn faamuya ni ko ina ko n'an yɛrɛ ma sabali ka gouvernement dɛmɛ a bɛ baara min na la kɔni a bɛ kɛ baara y'an bolo dɛ ne kɔni bolo enseignants kan k'u patienter fɔlɔ de avant les 5 tiers n'a sɔrɔ u ka sara ma di u bɛ se k'a fɔ k'u bɛ grève kɛ mais o ma kɛ foyi fɔlɔ mais wagati dɔw la a bɛ retard ta o jagoya parce que fin d'année ninnu fana don an bɛ fɛ kalan ka kɛ normal la ɲinɛ i n'a fɔ salon ta kɛra cogoya min na a kana na kɛ perturbation baden ka kala examen wagati ka tɛmɛ u kan. Abdul Jakite ale ka fɔla ko ni lakɔli karamɔgɔw ma sariya bato ko sabula barabila tɛ boroda kalosa dun. O de dabaliban ko wɛrɛ ye bon Mali la ni sara bɛ kɛ ni kalo sara de mais u bɛ ka papier dɔw de ta olu b'a ɲɛna o papier yɛrɛ ka gɛlɛya ni sariya yɛrɛ ye tuma min na u bolo tun bɛ an ka faamaw kan na olu ye papier bɛɛ signé ka d'u ma k'a fɔ k'u bɛ to ka sara ni kalo sera 25 fo ka se tile 30 la alors que sariya yɛrɛ la Mali la olu ye min fɔ sariya yɛrɛ ye min fɔ ni kalo sara de bɛ sara donc dɔwɛrɛ tɛ k'a fɔ ko jamana de kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ ni ma ya i bɛ baarabila kɛ a kun dɔ kɔnɔna la. Ni lakɔli karamɔgɔw ka fɔla ko n'u ka laɲiniw kɔni ma sabati ko baarabila o na to sen na u tilala ka yira k'a fɔ ko n'u m'u sɔnni sigi nin ko kan k'a na kɛ jamana marabagaw taabolo ye ni ka sumaya don kuma bɛɛ u ka sara tali waatiw la. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako, VOA Bambara. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ka segin kana aw ma tuguni an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye nin waati in na Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugu Burkina Faso jamana faaba kɔnɔ aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ kan www.voabambara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traore fɛ ka bɔ studio 6nan na an bɛ taa kɛnɛya ministri so ka bulon kɔnɔ Bamakɔ kunu araba février kalo tile fɔlɔ san 2023 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 186 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni banakisɛ b'u la maa ma sɔrɔ ni maa ninnu kɔnɔna banakisɛ yera maa min na o ye coronavirus banakisɛ jamana kɔnɔ hakɛ to mɔgɔ ba 32 ni mɔgɔ 7 ani mɔgɔ 80 ni mɔgɔ 3 maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ hakɛ ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 3 min kunnafoni dira kɛnɛya ministri to ka kunu araba février kalo tile fɔlɔ san 2023 kunnafoni di senfɛ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Senegal jamana kan ka da kan bi arab alamisa sɔgɔmada fɛ u ka fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Usmane Sonko ye welelen to don bɔgɔ jeninen kan a yirala k'a fɔ ko a kelen kɔfɛ ka jalaki bin u ka nafolobatigi dɔ kan min bɛ wele ko Mambayi Ɲangɛ k'a fɔ ko sefa wari miliyari 29 yurukura ni makofɛlɛ in tɔgɔ la o kama an ye VOA ka lasigiden Nama Jara sɔrɔ Dakar ale bɛ nɛgɛ kan a bɛ na kunnafoniw walawala ka lase an ma Nama i bisimila. Mariamu Ilila an lamɛnnikɛbagaw bɛɛ lajɛlen la i y'a fɔ i ka kumaw na Senegali fangafinna Usmane Sonko ni jamana kuntigi Macky Sall ka dunanjigiso ka miniti n'o ye miniti de politique anw balila ka kiri daminɛna bi alamisa nka a labanna ka bɔ a ma ka bila février kalo tile 16 nata la bari fangafinna Usmane Sonko ka nafa b'a jira ni Usmane Sonko bɛna kiri min na n'o ye convocation ye k'a m'o sɔrɔ o kama a fɔra mana kiri min kɛnɛ kan nka a jirala k'a bɛ komi Usmane Sonko nɔfɛ mɔgɔw don o y'i ban k'a ka bɔlɔlɔ kɛ convocation in na n'o ye kiri ye nka ministre Mambayi Ɲangɛ kɔni nana kiritigiso la kabini nege kaɲa kɔnɔntɔn la fo kiritigira ye kiri wa o ka nin jiri i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna na a sababu sɔrɔla Usmane Sonko kelen k'a fɔ ko
baarakɛda min tɔgɔ Prodac n'a sigira sen kan sɛnɛkɛlaw kama sɛnɛkɛlaw dɛmɛli kama Senegali jamana kɔnɔ ministre Mambaɲa tun b'a a ɲɛmaya la o waati la k'a ye sefa wari miliyari 29 namara ka da kan sɛgɛsɛgɛli baarakɛda min tɔgɔ Inspection générale d'État de y'a fɔ Ousmane Sonko tilala k'o kuma in sɛbɛntiya a ye ɲɔgɔnba min kɛ Kɛr Masar kin kɔnɔ kari dɔn janvier kalo tile 19 la k'a ye IGE ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn ye bɔlɔlɔ de kan o kama Mambaɲa fana ye bila kiiritigɛso la k'a ye kalon de fɛ tiɲɛ tɛ ka kuma minnu nafa ci Mambaɲa kɔni nalen kiiritigɛso la bi alamisa a bɔlen kiri in bɔ a ma ka bila février kalo tile 16 la a y'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna ko Ousmane Sonko bɛ jamanaden bɛ tɔɔrɔ ka dabila kiiritigɛlaw la ka bila cakɛdaw bɛɛ la nin ko nin kosɔn ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la polisiw fana bɔra fan bɛɛ jango Ousmane Sonko ka du de tile min kɔnɔ n'o ye secrétaire Gorgui ye a ye tiɲɛ labɛn Ousmane Sonko jɛɲɔgɔnw bɔra ka caya o ni polisiw bɛ grenade hakili ni kabakuruw fili ɲɔgɔn na k'aw labɛn. Ayiwa ne tun ye VOA ka lasigiden Nama Jara ale ka laseliw ye ka bɔ Dakar. An bɛna Amérique jamana kan yan. Amérique jamanatigi Joe Biden ani républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ɲɛmɔgɔ Kevin McCarthy olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ barosigi la min kɛra tarata don. A yirala k'a fɔ barosigi in cɛ jijara kosɛbɛ ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Touré. Ni ladara kurasi nin bɛ Amérique jamanatigi jalaki ko a ye musaka kɛ ni hakilitanya ye. You know what, President, I had a good first meeting. I shared my perspective with him, he shared his. Kasɔrɔ démocrate ɲɛmɔgɔ min si bɛ san 80 na o b'a jalaki ko a ye Amérique jamana ka wari sarabaliya jalaki kasɔrɔ a ma nin baara kɛ ni nafolo laɲini tigitigi ye. Kevin McCarthy y'a jira a ka kuma kɔnɔ kunnafonidilaw fɛ lajɛ nin kɔfɛ ko bɛnkan sima kɛ nin waati nin na ni Amérique jamanatigi ye wa a y'a ye k'u ka hakilina tɛ kelen ye nka Californie mara ka lasigiden n'a sugandira baara ye ka ɲɛsin wasabulon ɲɛmɔgɔya ma wote sɛbɛn caman kɔfɛ o y'a jira k'a b'a ye yɔrɔ min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ ni jamanatigi ye. White House ye kuma ta a ka fɔ la kuma falen hakika ani tilenni na. And look, he wants to hear from the speaker. What's his plan? What is his plan on the budget? What is his plan to really... O waati la Joe Biden y'a jira ko ale b'a fɛ ka taa fɛ ka baara kɛ ni fanga ɲininaw ye ni danaya ɲuman ye. Diɲɛ sɔrɔko fanga ɲɛmɔgɔba i n'a fɔ sɔrɔkobaw bɛɛ a bɛ balo ni juru ye nka a tɛ i n'a fɔ jamana yiriwalen tɔw. Amérique bɛna ni sariya tigɛ la gɛlɛya dɔ ye juru hakɛ. Wasabulon kan ka to nin dancɛ tɔgɔba nin ka kɔrɔta wa a ka ca la a bɛ bɔ kɛ ka sɔrɔ sɔsɔliba ma kɛ. We've heard them over and over again talk about cutting Medicare, cutting Social Security. Seukaw ka fɛrɛkɛnɛba ni a bɛ wele ko Festival sur le Niger o ta ko 19 bɛ sen na. Fɛn min ye seguba yɛrɛ ye min bɛ wele ko Fleuve Niger o tɔgɔ nana cogo min na Kader Mokhtar Bari ale bɛ kɛnɛ kan ye bɛɛ o kunnafoniw di an ma. Ba joliba n'o b'a wele ko Fleuve Niger n'ale janya bɛ taa kilomètre 400 ani 200 la ale ye ba sabanan ye farafina ni ale ni Congo kɔfɛ. Festival nin tɔgɔ dara ale la san o san maa min bɛ na ɲɛnajɛ kɛnɛ kan olu bɛ taa munumunu a ji sanfɛ i n'a fɔ Adama Yalomba ale ye dɔnkilidala dɔnnen lo kosɛbɛ ani Ali Traoré min bɔra Mopti. C'est parce que n bɛ fɛ ka yɔrɔw dɔn ni muso ni ka denbaya nana n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔn n bɛ ka yɔrɔ fana lajɛ n bɛ fɛ ka clip kura kɛ walasa ka se ka Segu fana yira ɲɛ la ni nana festival la Segu n'i ma yɛlɛ baji sanfɛ dɔrɔn i ka foyi ma ye f'i ka yɛlɛ ji sanfɛ ka tabi quoi. An donna kurun kɔnɔ a diyara n ye a ye n nisɔndiya a ye n laɲinɛ ko caman kɔ a bɛ jamanadenw tin don ɲɔgɔn na a bɛ na ni keleya fana ye Mali kɔnɔ ani bɛn ani sabali. Kɔntawo n'ale bɛ ka baara kɛ a bɛnkɛ ka bato la a ka fɔ la munumununi ba sanfɛ a bɛ kɛ sababu ye kɔlɔlɔ min bi waati yɛlɛma na i ka bɔ a kalama. Bon, ne de sur le Nigeria quoi. Bɛɛ kan ka na ka na an ka ba saniya quoi. Ka na a ka kusa maa yɛrɛ ma quoi. Ni i fa mana ji ma ni ko ninnu na i bɛ bɔ ka na i bɛ n'i yaala yaala a ka kusa hakili ma quoi. Kalandenw fana sen bɛ munumunu na ba sanfɛ. Ni festival de b'an permettre an bɛ se ka na kurun kan na an ka to ka baara dɔɔni kɛ fleuve kan a nɛmaya yɛrɛ ka bon mɔgɔ ma cogo min na 24 ne
ye toujours kana kurun kɔnɔna segu kaw fɛ yen baara minnu bɛ kɛ ba kan o ye jɛgɛmɔ nakɔsɔn ale ni donita Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ segu. An balimaw ani yantuma jumadon tɛmɛnen dunuya kelen tɔn ka lakana jamakulu ye ɲɔgɔn ye boloda Mali lahalaw kan. ɲɔgɔnye kɔfɛ ko MINUSMA ka sarati bɛna lakuraya o juin kalo o tile 30 san 2023 la. Nasira wɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ dunuya kelen tɔn ka dɔnnibagaw fɛ k'u b'a laɲini sɛgɛsɛgɛli jɛlen lahalalaw ka boloda i kɔrɔ i n'a fɔ nijuguyaw ani ɲangata min kɛra Mali cɛdenw fɛ ani sarala finitugu ye Rusila Wagner fɛ Mali kɔnɔ. O kama n'a b'a fɛ k'aw da don an ka nin dɔgɔkun baro la n'o ye sibiri don ye février kalo o tile 4nan aw ka tulo sɔrɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan n kana fɔ. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. An ka taa Maroko jamana kan yen sirantolontan ɲɔgɔndan dɔ bɛ sen na min tɔgɔ Coupe du Monde des clubs diɲɛ kurukara clubw ka ɲɔgɔndanba ɲɔgɔndan dɔrɔn ko tɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔrɔn fana ko tɛ a b'a to mɔgɔ caman bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔn ko nafama caman bɛ bɔ a kɔnɔna na. Mohamed Danyoko VOA lasigiden Bamako be Maroko kɛnɛ kan. Balantanban be n'a tɔgɔ ko Coupe du Monde Club o be daminɛ Maroko jamana kan février kalo o tile fɔlɔ kulu caman de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. Zie Jara ale ye kunnafondila ye ale bɔra Burkina jamana kan ka na. O Real kɔni bɛna k'a la o Real ye club ba de ye Wydad Casablanca ale fana ye Maroc ka club ba dɔ de ye ka bɔ Casablanca. Al Hilal Arabie Saoudite Auckland City ka bɔ Australie jamana USA club fana diɲɛ bɛɛ bɛna na kɛ Maroc la ale bɛna kɛ kunkɔrɔta ye ka di roi Mohamed VI ma ka di peuple marocain ma. Zie Jara ka fɔla an ka farafina bɛ lahala min na sisan ni diɲɛ yɛrɛ bɛ lahala min na kɛlɛw ka ca ballontan o bɛ se ka kɛ sababu ye mun ye ni mankan min ye ka dɔ bɔ olu funteni na. Zie Jara ballontan a bɛ jama jɛ parce que o b'a fɔ tubabukan na football facteur de cohésion sociale i m'a ye ne bɔra Burkina e bɔra Mali la caman bɔra dugu caman na ka na parce que ballon ni a ye fɛn ɲɛnama ye ka di africainw ma bɛ kasi bɛ kɛ mais ni ballon nana kɛ yɔrɔ min na ni i bɛna ye mɔgɔ nisɔn bɛ ja o temps kɔnɔ et puis a bɛ ɲɛ Nassane Maroc naraba ne ye complexe Mohamed VI nin ye nin marocain ninnu ani roi ni Mohamed VI walayi o ye baara min kɛ nin a tɛ se ka langara. Ndila kɛmɛ ani kɔ o de welelen don ka bɔ farafina ani diɲɛ fan tɔw la walasa ka se ka na ni dolantanba in k'ale ɲɛnamaya ani k'a lase u ka lamɛnnikɛlaw ani jabarani filɛbagaw ani sɛbɛn kalabaw olu ma. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Rabat Sali. Halisa senandolantan bunagun kan Algérikaw fɛ yen Maroko kɛrɛfɛ jamana don CHAN championnat d'Afrique des nations tako 7 bɛ kun cɛ sinikɛnɛ sibiri février kalo tile 4 san 2023 kunu araba ani bi alamisa olu don fila kɛra sɛgɛnnafiɲɛbɔdonw ye. CHAN jɔyɔrɔ sabanan ɲɔgɔndan bɛ tan Niger ni Madagascar bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sinikɛnɛ sibiri CHAN final ɲɔgɔndan bɛ tan Algérie jatigi ni Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele ka laseli don. An balimaw an ye min sɔrɔ bi Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o de tun ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ.